ayiwa mo ma segin na kuma so konna la ya ko dugaw ko o jabira ni wati na samu ye anga autorité morale munya radunura fm ale parent belebele ba no de baba Adama Touré ame foli tani ka asegara ni wati na France o konna la baba Adama Touré super patriote radunura fm parent ba o ya ale de ale de we ale de ne kuma to ale de amiga na baba Adama Touré fo ni wati na France munya foli amala si antene muso ma tanti Valerma no ye tanti Ajaratu Traoré ni wati na abe Gwanzu ale chinois ka dugu do ye ni wati na olu kɔni ka fitiri do ko o magɛ ni wati na am foli tani ka asegɛrɛ Setigi Diallo an b'a fɛnɛ fo France ni wati na k'a fɔ jarakɛni ɲɛna suri ko a fɛnɛ aw bisimila Nura FM a sanfɛ momo kunnafoni an bɛ taa n'a ye min bolo don bɛ bɔ ni kunnafoni sɛbɛn fɔlɔ min ye sɔgɔmada na o de ye indépendant ni y'a bɔ ko 542 ani 42 ka bɛn bi tarata donya ma n'o bɛ juin kalo tile 22 o kɔfɛ san 2000 ani san 21 o kɔnɔna la maa min kumalen don a kɔnɔ o de ye balimakɛ n'o bɛ Dawuda Sangare n'o bɛ ale kɔfɛ Dawuda a kumara indépendant kɔnɔ a ko sigi kɔni o kɛra an ka ministre mun bɛ ministre de l'administration territoriale a sigi o kɛra ani politikimaaw ni ɲɔgɔn cɛla la politiki jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko EPM fo ka taa se ko fɔ kuma ani société civile mun ye ministre Ablaye Mayiga ye colonel Ablaye Mayiga ani ninnu sigira kun Patrick b'a ka fɔ la mun ye Dawuda Sangare indépendant o kɔnɔna la a ko walasa mun ye basigi jɔrɔna ko bɛ maa minnu na k'a yira k'a fɔ ko kalata ko a waati ko a bɛna tɛmɛ ani jɔrɔna ko bɛ maa minnu na k'a fɔ ko kalata ko a bɛna kɛ kalata jɛlen ye wa o jɔrɔna ko bɛ maa minnu na a ka ja ko mun ye ministre kofɔlen n'o bɛ Ablaye Mayiga ye ale ka ministre so mun ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ale de ministre so ye mun ye kalata baara caman o kan ka tɛmɛ ale ka sira o fɛ n'a ma ɲɛ ko maa caman bɛ yen ko o jɔrɔna ko sabu o jɔrɔna ko ye fɛn min ye kalata jɛlen a bɛ se ka kɛ cogo min na a ministre a kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ka a sigi sen kan nin waati na maa minnu bɛ yen n'olu sen kan ka don kalata la i n'a fɔ politikimaaw fo ka taa se min société civile ma a bɛ fɛ ani ninnu bɛɛ lajɛlen ka sigi u ka kuma parce que b'a ka fɔ la sigi in kɔni a daminɛna kunun n'o kɛra tɛnɛndon n'o bɛ bɛn juin kalo tile 21 ma wa sigi a kun bɛ taa cɛ mun ye juin kalo tile 25 juma nata ye parce que b'a ka fɔ la min ye ministre ye ani maa caman kɔni u nana ɲɔgɔn ye min ye politiki jɛkulu société civile maa caman ministre u na sigi kuma da parce que b'a ka fɔ la Dawuda Sangara a ko waati mun na Sangare awɔ Sangara tɛ Sangare Patrick b'a ka fɔlɔ min ye Dawuda Sangare a ko waati min na sa an ka jamana premier ministre kura n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga n'o ka ale ko fɔ ale kɔni taara ka kɛ min ye premier ministre ye wa premier ministre ya n'a kɛra o ye a ko ministre so min bɛ n'an k'a ma ko ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation o tun bɛ maa min bolo ka kɔrɔ n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye a seginna ka na a jɔyɔrɔ kɔrɔ la Patrick b'a ka fɔ la n'a ma ɲɛ ko bolodenkɔniw sini ninnu ni ministre so in ma k'a yira k'a fɔ ale de bɛna kalataw bɛɛ lajɛlen ko labɛn Mayiga a ye kow ta o tɛgɛ la sɔni waati o ka ko a ma Mayiga fana a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye waati ka a ta a tɛgɛ ma o sababu kɛ mun ye falen-falenw bɛ se ka k'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na maliden minnu bɛ yen k'o de ye politikimaa ye nin waati na i n'a fɔ parti jɛkuluba minnu bɛ yen jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ EPM ye o tɛ majorité présidentielle o t'ale wa EPM o de don kɛ ensemble pour le Mali anw ni IBK tun bɛ ɲɔgɔn kɔ Patrick b'a ka fɔ a ko kunun mun ye an ka ministre kofɔlen Ablaye Mayiga ani EPM maaw ye ɲɔgɔn ye EPM maaw yɛrɛ u ka ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi o de docteur Bakari Tirita ale tɛ RPM ɲɛmaaba ye wa kunun ko mun ye colonel Ablaye Mayiga u ye ɲɔgɔn ye n'o bɔra yen sa ko mun ye coalition des forces patriotiques an ko min ma ko COFAPU n'o o ɲɛbilibere bɛ maa min bolo bi o ye docteur Ablaye Amadou Sy ye a n'o o fana ɲɔgɔn ye fo ka taa se mun ye société maaw wa olu ka ciden ye n'o bɛ Birahima Alaye Touré n'o b'o o ko fɔ parce que b'a ka fɔ la sigi in kɔni ko a kɛra min ye EPM o yɛrɛ ka jabala la n'a bɛ EPM o ka siège o ko fɔ parce que b'a ka fɔ la mun ye Dawuda Sangara a ko Sangare Dawuda Sangare ne ko mun bɛ la bi qu'est-ce qui se passe mun de kɛra Sangare a bɛ tigɛlɛ ya e panikelen don mun de bɛ yala k'i panike yɛrɛ la fari yɛrɛ de man di na bi franchement wala kuma mugu ba in nafa t'a la dɛ fari man di na dɔɔni bɛ yɛrɛ la o nka Ala k'an ɲɛ ka d'a ma ya Rabbi an diga
Fatirka baka fola ako Boubacar Tireta akoni ye I jorona ko bela dilen ya ministry akluka kayira la ka fo jorona ko mumbo ululabi o de kalata akake kalata jelenye wa kalata akake kalata cleaning gamunye dogotoro Boubacar Tireta alibi akumada de ako alibe jekulu mun kono nanka mako EPM ako ibe na ka fo ko parti politique muganu woro ulubela dilen e be nyon soro akona la o parti politique muganu woro ako ko gouvernement manyokolo bela dilen o sigira seka gouvernement o munye conseil national de transition aussi gira nga aleka jakulu no be EPM ko fo o ma kelen ko o tenna munye dogotoro Boubacar Tireta o ya ajorna ko ye wasirga baka fola Boubacar Tireta amada o ma ko ayira ka fo ko ulu jorna ko ye fewni kalata yi abisika ke awati la tugumuna wati munun bulu dal no ka fo ko kalata nu abeke munye masaka kalata yi wasade kalata aka jafu kata se munye mer kalata ma bara nunu bala jele misika ke awati ula tugumuna ko uyu ujorna ko baye Afrika baka fola munye Dauda Sangare ako sigin konala Boubacar Tireta amada gloran sikui akumara kosobe ayira ka foko deme munnu okanga taka parti politique segere ako o deme tigara kabeli san 2018 okonala Boubacar Tireta ayala ini albi ministry fe uka ferare ndabalike deme nunu abeta sobi yeme parti politique yera ka ashinshi wa munye parti politique yoku umma ko belebele obe deme ina bi wa ko munye sariya yera dia ayini ka foko akadi umma munye Boubacar Tireta ayo damu kulungal Ablaye Maiga ale kulu uka Fatirka baka fola no boda sahibi na ka foko ko fop maw o nyama yabe mambulo amo foko docteur Ablaye Amadou Siwa ale fene akumara de ulu ko nyahira ka fo ulu be deme do ni transition ngoni ma ulu be deme ko ni ta ka nyishi transition ma go ujuro na ko fene fami o de organique ni ko manye organique ni ki kala tay akake odiyi ujuro na ko uyu odiyi ina fo dialogue national inclusive nanga ma ko deni o ya alaini tuko muna ko munye wasade kalata ko ta farami president kalata ka bela jele ko uka ke nyon fe Fatirka ba aka fola albimi Dauda Sangare amakla fola de ay Fatirka baka fola Dauda Sangare akoni ayira ka fo o bela jele mana boy ko anga ferani dabalke mali do ayira dama am siga sigi tuko muna gele mumbe mali o konala nanga mako conference national gele mumbe mali konala an daga si abela jele ma o wala sa ko mi franchement o be sura ala tuko muna Fatirka baka fola muye Dauda Sangare akoko kuma segina muye ministry no be colonel Ablaye Maiga ale ko fo nunu layini fe fe kanye ako ay layini nunu bela jele ko ni ka amme aka wuli ka jok ni odi ko munye layinu ko layinu kwe ni ferani dabale se ga tukumna layinu nume sabati ale colonel Ablaye Maiga ale ka wuli ka jok ay ni ga yu fene aklisi ka ira ka fo mamu we jamana nyama ala bendo be colonel Asim ko ita kale ko fo Asim ko abeda ate sunugo o sabi ga amikele mu Asim na bi o de kalata ni abse ga kalata jele tukumna kalata ni abse ga kalata clean tukumna ko ye Asim ko ni akna ta ye fuka ta fal aga premier ministre ka no be docteur Sokel ko kala Maiga ko alu ko fo ga munya Ablaye Maiga aya mu yini parti politique mo fe fuka ta fara mo société civile ka u bela jele ka je ka franyon ka dana ya ni ka adanyanga ulu ka da parti politique la parti politique ko da gouvernement na ko no okera akata la fe ko bala ni ko abe nye wala yini bela jele ko abe sabati mu yini Fatirka baka fola mu yini Dauda Sangare ako sigi nu ko no ube kemebi na ala sonama mu yini ministre Ablaye Maiga ana ferani dabalike ani jekulu woro na nyanye bi nga sigi bela jele ko no kumita chenna la de jumado irana no be shio kalo klimuga ani duruma Fatirka somara na munya aya sama ka bo independent ale ko nala Dauda Sangare ale kalim kala tike bunya abara Dauda Sangare ne balmake ame foli gambe ajara ba ka to bete ni Dauda kalim bi ne na le bere mi sebani ngal journal kelena abe fo mire ma ko nouvelle tribu ngani sawmita garzigo bi bunya ko bi chaya ame dum ne ko be Dauda abe independent la no e quotidien d'information je dungu ngata Baka zoro bete me ye sebonye amitana yi ngata bakare femi ngoni foledu kakoro atone dalamade andemu Draman alukune dak ne vale ka sebendita ata nyama leniga tedoro no fokono ayeni nji dakuru yekelembe aku toujours pas de confiance ngali ami watimine ko sisa dana kele kate Draman alukune aku siga ko ndemi mi sibiri do ndemele ulika job belebele obuludara gana era fabala akra pati jamba aku ni ulika jo inta kan daje alaje aku mi so be femi moni amna jamana alibi ami
danga mi ngonala majamu mauna wali na sorongi yininga mi ngone nyangiduli ni dobi faratu namade ka wa tari nyangili rebe bulo abeka nyelo alibi bali shamba ako den mwinda ka laje dan digaligala wali yininga mi ngone kuloshili kalawi tari kidew nunu ngone la jati nongere ko dan gonala ko ni ko masini kuma mi yara la nyafo o de kam wati mi ko sisa mi ngone la yino angana yon nege on ma jomana ko nala mi dunu ko bi a cuma bora srafe sabula mi ngi jomana ndigi o sigli do mashite mi ngi mon kulun ashin ngoite o de anga nyama ya ni jama joro fonga ngonna ko soba disamba ako o temele ngofe mi ngone ministre nyama ko aw fana sigira o temele ngo mi nyaka gouvernement no ya chake nyoy o sigira o la bembela de le sabatire do ba fo mo wati mi ko sisa o kera disamba ako nga alibi yube komna to ni bala de sabula ni ya ye alibi mi ngoni anga suspension ko ni o danga ni ale do ko sobe do wara shite fe mi ngone kala fliko do na tawla mi ngone sida o nyama no ni o shige me wati kele mi ngoni ngono ko sobe ba ka taro bete o de ni wati ko fole yala mi nyanga kala fili wati mi fole do ala ba fo yezo le dala jogobe ana bulu da ka bedo wati ko fole ko ngoni be ni ngalbe anake wa atina gewa baka doro bete mi ngoni anga fitiri anye ko nyuma abeni deko ko so shini nyuma de bawo nyewa tari nyuma era ko masigi de bawo nya baka doro bete ko ni ya geleali ni ngala fliko indido o kuma misiga minfo o de minye mongolin ashingwita anaka chidewu u ka feraw ni dabalu blazer le boluda abana mi le sowe do min ngoni fole do wali ni nga wati min fole do no février kaloy natanye san 2022 kala flinga boluda nyone fazisamba akoni kala flinga ngoni ma boluda ka beno wati ko fole akacha alafe ba ka toro bete dona na tawla min ngoni nyangli yere la jugumo ye o do be so mata kanyishi anga ni mona no foso mali bay la menace d'autres sanctions plane jusqu'à l'adoption d'un nouveau calendrier électoral et surtout des mécanismes de suivi. Min woni wati ko fole o na boluda jogo na koloshiko nyuma ko so e o kalaje aban fasi samba ako o damate alami wati min ko sisa ka sangani an ga jamana ko ni ami danga mi ro ko nala min woni andeme ba kuluwi na folotiki ba nunu no e PTF e partenaire technique financier ko so ba ka to bete ni wati laban nunu na a chama de murutile do ko min woni bolodi nyam kadara e o sega do ko na ga jamana ni yonje sabula an woni ga jamana blame basi bali ara min ngi ko no wati laban ko fole nuna o kuma mami ngoni wolle do wati laban nuna sila were nyama were fe jam wale ka ke chesiri baye ni me ke soye fe mi ngoni andeme ba murtile nunu abana abise ka nu kalanzo nyona chugo mi o de iboro yere ka jamana kundige Alassane Dramane Ouattara be ko mako ado o kuma ni wati laban nuna fe mi ngoni anga jamana na so ni de ba ko ni mana abi to me sala mi ngoni fe sila nyama ya fo chugo mi o de Alassane Dramane Ouattara ka sray ambi romay ambi romay odu ongania avec Patricia gagner aram ambi romay olu ma damado be ani for yasimbi nyebo la nani mandu kono ganya si jamane ma de mali ma de wallahi D'ailleurs, les partenaires techniques financiers traînent le pied pour la reprise de la collaboration. Allah, le président ivoirien Alassane Dramane Ouattara est chargé de les faire revenir. yangu bese ka sigi jogo Allah ka nyi khadam ya rabiyama ba ka toro bete ngone sebe anyami inshallah ka boga beso mina l'indicateur de renouveau Dramane Alou Koné Daka alle ka sebe ni no o ka bi wala Dramane Alou Koné Daka amba afo mo ne yibolo bonne ben sela ka to munye interdit Bamako ne ba aleta aka ja interdit Bamako ni rédaction maw ni oluka fasiri ni uye fasiri sebe njekulu ko jamana ngonna la anga skrengela munye capital yerena be Bamako ako fo baba ako ibe na e ka foko anga mairie centrale no okofra abe jon ko bo ade adama sangare ata ale ko fo wa mbalwa kedu ko abeni kana santa ani nani mo nwati na munya adama sangare akoni mairie ya oba abulu ngako ate sadia ko ne ata akono de iya jemine munya adama sangare kabini 2017 ni kana bla 2021 na antiga santa annani ko ogenwa munya adama sangare abeni jore ina wa munya sadia ko ni sadia kisekelen ko ota Allah neko ni nyana daga bana kansugo beda iti kangoro tani ni aywa ikangoro tana ere awo aywa
Fatrika baka fola mun ye interdit Bamako maaw ye o ko no ya sɔrɔ fɛn bɛ bi mun ɲɔɲɛlen no an ka jamana in kɔnɔ a ka ja k'i bɛ na ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ nin kana kɛ laada ye koyi o laada o tɛ dɔwɛrɛ ye anw ka conseil communal n'a ko fɔra a tɛ maire ko fɔ wa fo ka taa se conseil ma u ka mandat ko a banna pepepewu nka ko k'u tɛ fɛ ka jɔyɔrɔ nin ka a bila o bɛ ɲɛnabɔ cogo di sa ni ala n'a kira cɛ Fatrika baka fola mun ye interdit Bamako maaw a ko bolodengɔni bɛ si maa min ma bi o de ye Adama Sangare Bamakɔ maire ba o tɛ ale wa ni bi Adama Sangare jateminɛ k'a lajɛ yurugu kasa caman o de ba a nɔfɛ waati tɛmɛnenw yɛrɛ la a yɛrɛ sole kɔni ko o da mun ye koko naani ni ɲɔgɔn cɛla la ko o ma kɛ mun ye nɛgɛtan Kulukorokaw fɛ yen wa o kun t'a si a sɛlɛda ye o a sɛlɛla ye awɔ a y'o kɛ o nka o bɛɛ kɔfɛ dɔwɛrɛw kɛra Bamakɔ yan a caman e kɛlen Bamakɔ donc ala il me semble Momo quoi i b'a dɔn maa min yɛrɛ kamana gan minɛ minɛ jamana in kɔnɔ oui o ye Adama Sangare wallahi ne maa kabakoya minɛ minɛ jamana in kɔnɔ Adama Sangare non il est atypique mais on dirait qu'il est intouchable non c'est pas une question non je vous en prie en tout cas il est atypique il est hors du commun dans Madro Fatrika baka fola ako Adama Sangare mun be ko fola ne bi i bɛ na ye k'a fɔ ko a bɛ nin jɔyɔrɔ in na dɔɔni t'a jɛ dɔɔni bɛna jɛ san 14 na wa o dunya a bɔlen sariya kɔnɔ pepepewu fɛɛrɛ de kan ka kɛ mun ye kalata kurakura o ka kɛ mun ye Bamakɔ maire ba a bɛ se ka falen cogo min na ni ka di maa wɛrɛ o ma Fatrika baka fola a ko mun ye Adama Sangare mun be ko fola nin ye Bamakɔ maire ba o t'ale wa a ko mun ye yurugu dugukolo yɛrɛ o sira kan Bamakɔ kɔnɔna la a ka ja ko mun ye Adama Sangare ko a nɔ bele ko oba Allah Fatrika baka fola a ko mun ye Adama Sangare i bɛ na ye k'a fɔ ko a ka mandat o kun kan ka ban 2012 o kɔnɔna la nka Adama Sangare k'a daminɛ o waati fo ka n'a bila bila Adama Sangare ko a bɛ mairiya o la Fatrika baka fola a ko mun ye Adama Sangare ko dugukolo bɛ yen k'a daminɛ 2013 la fo ka n'a bila bila Adama y'a fɛn fɛn di a ka ja ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i jɔ sariya ɲɛkɔrɔla la ni ka a dugukolo ni ka a attaquer k'a bɛ kɛ parce que a ma kɛ sariya kɔnɔ awɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ si ma sɔrɔ diya sira k'a si ma kɛ sariya kɔnɔ Adama yɛrɛ Sangare sigilen tɛ sariya kɔnɔ parce que ko 14 ans bientôt bon a mɛnna ye dɛ 14 ans maire ka mandat an ka jamana kɔnɔ san 5 tɛ san 5 tɛ texte kɛ mɛ k'a fɔ cogo awɔ sariya sɛbɛnw san 14 bɛɛ awɔ an t'a lajɛ ɲɛmajɔ de la ayi élection mairie ba yɛrɛ kɔni ta awɔ o élection yɛrɛ de ma kɛ a ye waati dɔ voilà justement o de ma kɛ oui maa mun kan Adama nɔna bila awɔ maa mun n'a kan ka jɛ ka kala fili ne a da bɛ se ka to a la o yɛrɛ a ma labɛn fɔlɔ yɛrɛ il y a même pas eu d'adversaire a banna awɔ maa min Fatrika baka fola min ye interdit Bamako maaw ye o ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ni ye Adama Sangare a jafariyalen nin ko in na parti politique belebele min b'u bolo n'an ko ma ko ADM PHG ale tɛ diden kulu ye wa i bɛ na ye k'a fɔ k'u jɔyɔrɔ belebele bɛ nin na koyi jamana in kɔnɔna la yan dugukolo ko ɲaami bɛ yen a ko mun ye ADM PHG maaw ye wa u jɔyɔrɔ belebele o b'a la dɛ olu ka maa tɛ Adama ye wa awɔ o ka maa t'o kɛ o ma ban kɛnɛ kan ne ko gafe jɔn de ye nin fɔ de ye interdit Bamako interdit awɔ n y'a faamu an kɔni y'a sama ka bɔ sɔgɔmada na interdit Bamako o kɔnɔna la ayiwa mun ye Fatrikaba jɛkulu ye olu ye a fasiri i bonya a b'a la bɛtɛ an bɛ taa ni sɛbɛnw ye an ka taa baka ba bɛ yen dɔ de kɔ tiɲɔyɔrɔ ka ɲi walayi min ye Kureshi Sise nin ye Kureshi ka sɛbɛn de ye gafeden kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko Mali Tribune Kureshi n'a mɛnna Ngunga o de ye accord d'Alger ne ko dimanche don sɔgɔma e kun bɛ min cogo ye n bɛ k'i ɲininka est-ce que c'est une question aussi ayi non i y'a fɔ ka da kun dɔ de kɛ min ye non mais i ɲininka i kun bɛ min ne tun bɛ so i tun bɛ so wa anw sɔrɔ ca la o ye ne sɔrɔ so min ye fasisenba ye n'o ye Kureshi Sise a ko karidon dɛmɛlen sabula n bɛ nin kɛnɛ in kan o de y'a to n y'i ɲininka kana to ka sunɔgɔ kun t'a kalama ko fari man di n na jamana bɛ danga mɛn t'a kalama ko fari man di n na wa n t'a kalama dɛ arabu i b'a kalama j'ai pas été informé bɛti araba don ne m'a f'i ye non e n teri sabali sa i ko soupçon de b'i la ayi n ko fari i bɛ ka soupçonner farikolo la aramu hakili la n ko n bɛ kite ko tu étais au cœur d'un soupçon sanitaire vrai ou faux c'est ce que tu me l'as dit ouais voilà mais a kɛra sɛbɛ de voilà donc il fallait encore me réinformer ouais i kun kan ka n wele tuguni k'a fɔ a bon vraiment a dégénéré n jo t'a la vraiment
Je te souhaite un très bon rétablissement. Merci. Voilà. Voilà, une très bonne reprise sanitaire. Merci. Allah khayaka. Ya Rabbi ama. Doni me la. Ah. Nyoji. Malide shi mangane ni wati na. Mashi. Foni gara bambere. Awo. No mashi mangane. Ai to te mashi la wati yele man banga. Ngulo era ta chugal. Wallahi. Allah khayaka da. Amin. Anata. Seli fene seli. Yebla. Nimbabe. Anata. Abinye. Cherté de la vie. Bien resigi geleale. Amen imbela melegal mautu fene banga. Uponi. Yebla. Anata ay bolodu. Allah khayaka da. Amin. La sema baga toro bete min woni bengan sebe mi nous comme accord d'Alger issu du accord de paix issu du processus d'Alger baga toro bete bana min woni mi taka segin chamange dola ni mi koloshi o koni to madi min ye fere sembai aku ni ngoyin taka laje kari don demele uliga jom belebele ni bolodara kibaro re jabalala mezo la presse suba ko nala nya fi mumbe kenega wa nya fe Mbo de bono. Tellement le sujet était très sensible. Ko inga gelem kojo. Parce que jamba ako ni wuli ga do inta ka laje. Mi woni ni mable ngo fole nunu woni wuli ga do bolo da ka bo koro ni fe. Sema ba ka taro bete kana bamako ya. Kara malifa bala no bi so we. Akilna mi woni mula. Akor dal je ko ina jam woni wati la bonu nuna. Ne malde famba chamandala ka unta ka laje. Be kamana gwanedo. Ba be hakilna mi kamana gwango fe. O de ni sewen fura ko fole. Ni bengan sebe de do abise ka la kalan jogo mina kroye abana be se ka bo akala ni were no ma jogo be parce que samba abu fo o mi ma ko relateur parce que samba ako ni ni ngoinda ka laje iba fo anya fo jogo min nyablala anake ni woni wuli ka joy te sema mo fane akilna sabula o lu ko ni akilna na ni woni ngoi nda ki bada tabali kan kroye ko sebe koro kala relateur e ka tingere amamba sabula abi de so we femi woni furugu chama obita adakoro oyutai oyutai odu o de fore oyutai komi harele churi ko na woni yango kama mbugu bugoka oyutai bakar toro bete kati labanyu mana bana tene appliquer de min woni hostilité we no e mangawe faliu tununu ka bidamna no anokoro aywa ko mi parce que jamba ako ni ngo inta ka laje nunu woni uni maadumani de kuno minye Mohamed ni ataka laje atai ag Mohamed o kumbala le chef de la délégation yoro abenya hunglena mo ni kabuluka ko temelen ko fe med al mahulud o fene kumbala mel amahulud Ramadan to anu ngali nga akilaw ko sobe la hanye ka dama atinye min yugo kumala silay o yo de porte parole sidi ak bay etila ak zeni bakar taro bete ni cheba ngana daman ru faranyonga aywa kana angoro na fundilaw jabalala bezo na presi soba ko min me ko soye ko ni nga hakila ngoni min ye kanyi shini seben fra ko fole ka daje ma bekluka ko ni museben fra nyere ta ka daje iba fo seben fra nyere be ko mina amedunum ne go bi à l'état actuel parce que jamba ako nyata ga laje no moni nga dala kan foli la u yemi mu dala mi ni souveraineté bakar taro bete ka dunne go bi mi moni an nga yere ma hore no fo so mali bay e o bamulu abana ko be sebe ngono la souveraineté de l'état o temele ngofe l'unité nationale ko mali de chamana musoma kambe fara menyonga e o ko ne ngalui no eche route mokuchiu ma avec moi non fait wa et peut-être que ça ka da sabo de fo mais ça c'était comme si vous étiez la poudre aux yeux ni mo ne dugu ci sebane ko aban bloc wa ni dugu ci sebane o khaboy mais l'intégrité territoriale mais mo ni an ma dugolo e ba ka toro bete ka bebe an nyamo ka buluga chendo uma foko ga abu abuluga awira sigile klotala wa usigile klotala awti jolu bon awti mobile ushe ka tanai shube awti muguchi an findila ka leganfe sabula ode awiru ka findila ka leganfe be na e ka foko sema glugu wodo sufala fe munyi jadi su glugu wodo la forme républicaine de l'état jamana ere jome jogunle namna kan nga jamana bola wa ko bebe sebe ngondala ko bebe sebe mi ngono ka ko ma de bi tu yere ma ki be kla ka fale wore abe fale
wa ka boy ko ni sebe min vleni nan be ko ni sigi ma ka ko ka kalangura question de religion que on de min ngalama ni ay lu fana sona ko golo nyege ni winga ko golo no blala e ko do were tere min yi communauté internationale no ya ndeme ba ko ni za blena nyona nu nandraw e ko lu do lu were shushu aya bolo no blala ko nyone ma yen chamande be olu tin na fasor mina no na tabe olu ko ni sona ba fo on sona jogo mina ka nya chaka ko bolo no blala o kuma na fara kan ga kalangura o kuma olu fene olu gele so ni jogo ni na e na fara kan ga kalangura olu fene bo jagwa sambala ma kono ukana e bo ba so ni majambe ni shembolo la sogolo to nyonga olu mase ko do ala e na fara ko ga kalangura e olu bo fene fara ko ni fite fenme ala ka sabla ka bitel la ban foila e ni fitna re ko dante e bo anake nunu sigi be ko ba kana olu flaga mun foneta ne akore ni go ki ba appliquer wa be dugu chidi jamana ko aba bam pep wa ko te ni wakilin wera taka laje wa fa ka coco me safa ample danga minani aka tun danga abada oyi wakilin da o ko ne o gele ali ati na ko ati sokolo yoro yani ati sokolo yoro yani shugel kunga ke ministry awo ala re de pu afo ko fo ka kala fo singa ka kala ndi mo jagwa di dukuyi na manye o fere sigira ministry ala jangwa nyama yala awo nunu fere bala ne fleni u keme ka bala mininda ko akala ni ngotu wakilin ba ka toro bete ngolon de mina ali ni accordé pe koy issue du processus d'Alger amakla folo de ay nyama ka fara nyongo kala de nyama jole nyona nunu mon me faka bona srawere de fe ay min la kali bisu ngale wadi semba ako bolongono kuma ndama tele ay nunu mon nga folila min moni ali dona na tawe ni fere jole mon be be wuli ka job bele bolo da be ke sowe fe mi conseil national de transition CND on wasade unoro bla kulu butu jo olu yere nyegorote janjala o kuma ni yakilangele nunu ka bebo ka dakene kandala o kuma mi dormine ko be mi mone ni sebengoyi akuma na furugu kon bisina ga ona tabe an woni mungulu akop min no ga jogome nunu woni e bole mi woni nge karido bakar toro bete abe ma sebe koro kamana wa sebula mi nya kala mo kuraye anya fo jogome na ko tu wakilin e o bugu me wakilangele inde abana ni sebe anya mi salo ka bokabe so mina mali tribune o regisi se ni ya ka sebende o ga bi bonela o regisi se foli obetani ka asgere mo ni wati na munye bamanji koro nambe sema mauna bolu kofo u ka don ka foko ni accord mi aka jamunye ali malide amafoko malide ma million mugaiwa mo ali million kele o te accord in kono fen utado ça ni malide ya accord in kono fen do jie dungu ati jade non ati jade na fora ka nga bo ka di on ba ma ngolo ma nga bayre ma dugu be je o so do mali blamina abana sikata la de momo bashite omi wa aiwa bashite dem zo yimane dawla wa usame dugoge ala ka nya ka di ama ala to nura fmi bi kono to anani to mi muduru duru amela senike ka bo mu ye jela koroji o konala ne ga duru 77 33 43 03 mi mali tribune ne ale bla o mali tribune kele ne ba le tati chaw mamu kuma le ndo kono o di abdraman digu ye ako siga foita la ne waji la banuna ko mi ko gaje ko abna kuluda jamana in konala gam mi ye fatirga baye abdraman digu ako anga angushi anga ta ire ka dugula sa no be buguni na bo kofo aka janna anduna buguni konala ni vérificateur général yo wuli ka jo nu ka manyolon bela derenche ka ja ku kunda mu ye buguni meri o konna kan sega sega lu kofe una na e ka fo ko majemu mbe ka beti jo ko 4 million keme fla ani duru ani wa keme ana kungafe awo aka meri kono jon yo enje unde du wa traditional do di ba ka konzo yini sa male unde adu wa ola du ola du male melu ko atuna ide atuna e buguni meri ko
Patrick Abaga wala mu ya Abdraman Digwe ina fo verificateur général maw ka wuli ka jo o ti dore mu ye sika li o sika na mali chake dawla tugumna sake danu o sika sanya tugumna o de sika tikala sa na manya ku kunyu kunda e ka sigidaka no be buguni ka ale ko fo o ka sika solu konala una na ka fo janvier kalo le folo 2017 ani kana bla mu ye décembre kalo le bisaba ani kelen 2019 uya ye ka fo ko na folo majamu be na folo mun tara ni mata atugoya don abiti do fo million keme fla ana akunganfe ulla Abdraman Digo ko ni duni mais que faire ne ba fo fo italo we aduni buguni bebele do we adu o ma te buguni me misegi sigilen do ke demala we adu ki ga dorma kele menela we adu sa wala ki della ka njole ka dala ka dunata ka borata we adu o ma te nununa nga anga jamana ma nunu fene furuba kuma de kabiyo kwa ne te furuba kuma de ka sa ya dundu abana furuba kuma ko boko nno ko kisi sa morve na ka se mushi abana Abdraman Digo ako mu verificateur journalier aka sigasigala anana ka fo ko mu buguni miri o konala ebe na ka fo ko manje wolon vla ko oba akonala manje nunu uya anafulo frananka o nafulo de nani jofo million keme fla ani kola Patrick Abaga fola ako mu buguni o miri o konala ni nafulo manje o de yira akonala Patrick Abaga fola ali de mu Abdraman Digo aya ira ka fo mu terrain mu no obeferi nafulo do ko ni o kanga jigi mu miri wakene o konala ayira ka foko o nafulo ko o tuna no o borai ibe na ka foko ale la kolmetru meso mun be buguni no krefe dugun na o luka sara ko fene o nafulo ko o be sena no borai ala aka magazin be o de collectivité no ele o de do la kolmetru mun sara be bo merigo awo o de collectivité awo collectivité ni ale Patrick Abaga fola alibi akoy be na e ka fo munye magazin munun be otogaru konala o magazin luwe waru nu ko onani joko million nani ani kola mata do o million nani mamu yo shele ako no bela jele bola ko inga changwe ga munye amaje million keme fla ani ko o maje ko o yira munye aka mbiri konala no be buguni mbiri akofo Patrick Abaga fola munye Abdraman Digo daga wulila baga ni na songala ningo o de bala daga wulla de awo o ka do miri nun chaman kono o ka benye ni aram o ka do a chaman kono wallahi nama fe mo yeko mana ta la gisa nama fe te wori fe kolo ladi million kama flan ko do ra fla ta ka tanoi enu ye bamo ko meri nun kon sansan ka adam na ani bamo ko krefa tuku nunu ka bo kulugoro fe kana ati jare abena ta numa tani ngo ye dondori aya kai tani jamana bila muda koy momo amma burita ma disi ki faka fe mo momo ya kai tani mo kai ta na vraiment kai ta sincèrement odo atsa ke samu sakanye non Patrick Abaga fola ako ni wuli ka joon ko akoni kara buye buguni meri o konala wa me domina ko bi dossier nunu bela jele tara ka di muye pole économique mawma wa dona na tawla aka da mamun kala sawbiye e ka ni na fure ni ka ashele mamun kala sawbiye ni na fure ni ka adun kigi siginda ki bi sigiro beta be ko kunani ne nyon chede awo kunani o de ko do lisi woni lisi bala ibita la khanya ka dama ami Patrick on no aya sama ko mali tribune na ibunya abala Baka Bete, sobre Nebota, la référence syndicale des magistrats s'allie à l'UNTM contre les nouvelles autorités. Et puis, mais Youssou Konate Maningake, Niaka Sebende, Youssou Aku, Amidou Nebobe, Nia Takalaje, Mini, on a critiqué la Wakulubai, Baka Bete, Wulika Jobbe de Buluda, Mini Rasoe, Duna Nata Konina, Mimuni Tikadina Makadare, Onateme, Unim Malira Chakela Furba. Jakuluba min be abe fo mi re mako UNTM no Union Nationale de Travail du Mali ko sabe e ko mi fo mo fa jamba ako ne wuli ga do
ka lajɛ ni ngoni sigira senga ka bɛni kunu yɛrɛ de kunu ne shagalo tile 21 kosɛbɛ san 2021 onya Jamba a ko ni a ta ka lajɛ a bɛ fɔ kiritigɛla ko kulu kofɔlen min yɛrɛ ma ko refsima olu de ko don n'u ka ɲɛmaba n'o ye Mohamed Cherif Kone e b'a dɔn awɔ me Cherif Kone dɔn Mohamed Cherif Kone b'a dɔn justement ni a ta ka lajɛ ale n'a ka cɛdenw ne wuli ka jɔ boloda kunungo ka taa se Yakuba Katile ka cɛdenw ma UNT mi yɛrɛ la bolusiraba yɛrɛ jabala la kosɛbɛ Jamba a ko ni a wuli ka jɔw ta ka lajɛ dɔwɛrɛ si tɛ don n'a nataw kɔni na ninnu minnu tigɛ di ɲɔgɔn ma min Jamba a ko ni a ta ka lajɛ min ko ne Choguel Kokala Mayiga an ka ministre ɲɛma o don a kan k'i janto wuli ka jɔ min yɛrɛ la sabula ninnu ka bɛn ninnu ka fara ɲɔgɔn kan ani ninnu ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ba ka tɔrɔ bete a bɛ se ka taa wolo wuli ka jɔ wɛrɛw de la min kɔni n'a nama dagosi bɛ sɛbɛkɔrɔ bonya wa ji bɛ sɛbɛkɔrɔ a bɛ sɛbɛkɔrɔ kunaya anw ka sisan camancɛla fanga ɲɛma da sabula n'i y'a ta ka lajɛ nin bɛɛ ye kuluden ye kulu mun n'a cɛdenw u hakili b'u kan da la e kuma in faamu ne y'a faamu min ye kɛlɛ fanga ye a galabu b'u la a faamuya b'u la a dɔnniya b'u la wa maa mun fana don nin kelen n'a bɛɛ bɛ hakɛ don n'o ye droit ye nin bɛɛ b'u ka droit don n'a fɔra k'olu k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni hakɛ sɔsɔ waati ninnu a ba ka tɔrɔ bɛ te o kɔni a bɛ kɛ basiden ye n'a ko tɛ min dɛsɛ Jamba a ko an bɛ nin bɛɛ la n'i y'a ta ka lajɛ min ye national de travail du Mali UNTM olu kɛlen bɛ ka ultimatum dɔ yɛrɛ lase anw ka nouvelle autorité n'o ye camancɛla fanga ɲɛma fɛn min kɔni ye tile 10 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn ye o kuma olu kɔni bɛ laɲini mun kɔni nɔfɛ n'o ka requête ye doléance a bɛɛ ka bɔ a sira fɛ ɲɔnɛ u bɛ sɔn ka taa baarabila koda de la a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko illimité ala k'an kisi yen ma bakatɔrɔ bete ala k'an kisi UNT maaw ka tile kelen gɛrɛfu ala k'an kisi a bɛ tiɲɛni min don jamana in kɔnɔ ala k'an kisi yɔrɔ y'o f'i ɲɛna an bɛ majɛ min sɔrɔ musakako yɛrɛ la a ka ca tile kelen a ka ca a ka ca en une seule journée a ka ca o ka bɛn a la bakatɔrɔ bete o manquement maa si t'o dan dɔn en terme d'économie a fanga ka bon a fanga ka bon n'a fɔra ko olu ka taa illimité la a fanga ka bon sabu an ti taa bilen yɛrɛ f'a ka sogolo an ka jamana bila sanfɛ bakatɔrɔ bete o de bɛ gɛlɛya ni gɛlɛya an ka jamana bila sanfɛ n'o ko justement c'est l'état qui prime au-delà de tout wallahi jamana o de ka bon n'a bɛɛ a banna mo i ɲɛ bɛ min na fɛn dɔ f'i ɲɛna bi i ɲɛ bɛ kuma caman bɛ ka fɔ jamana in kɔnɔ bi dɔwɛrɛ tɛ koyi u ka jɛ kuma min bɛ sen na dɛ ŋun bɛɛ wulilen ninnu nka k'i ɲɛ a bɛɛ k'o de aramu a bɛɛ y'o ye a bɔn a ko n y'a f'i ye e ko de wa aramu o de don ala ka ɲɛ ka d'a ma a t'u arrangé o jɔn maa caman maa mun ye jamana in mara kabi 91 fo ka n'a bila bi la a t'u arrangé dɛ parmi lesquels c'est un peu flou ne t'o f'i ɲɛna e b'o dɔn e b'o dɔn mais bete maa mun ye jamana in mara 91 ka n'a bila bi la u b'u yɛrɛ dɔn non mais il fait baro ka kɛlɛ non ne t'o f'i ɲɛna maa mun ye jamana in mara 91 ka n'a bila bi la e b'u dɔn ne b'u dɔn mais pourquoi tu marches tellement non c'est ça pourquoi les marcher a ka i ka fasiri kalan an ka taa n'o tɛ non u b'a dɔn aramu a bɛɛ y'o ye wallahi baro min yɛrɛ jamana in to kɔ n bɛna f'i ɲɛna bi Momo ni e bɛ 20 ka assurer o 20 ni e y'o suɲɛ sisan bon 1 e k'o bɔ i kun ka di i ka sigiɲɔgɔn ma u ye kɛlɛ maa ɲuman ye mais 20 in o le ke u ka 20 in bɔyɔrɔ ɲini u t'o ɲini dɛ e de bɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye e de bɛ fo e de bɛ kɛ danbetigi ye o 1 ni y'o b'o la ka di jeliw ma olu b'i kɛ dagantigi ye olu b'i kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen jamana in gɛlɛya bi yan ne m'o fɛ yan a bi yan wallahi le flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute bon en tant que malien an b'o hukumu kɔnɔna la an ma tila fɔlɔ ni fasiri kalan ka taa bakatɔrɔ bɛtɛ min ko ne fasiri awɔ ala da kira a ma tila fɔlɔ a ma tila dɛ wallahi a ma tila min ye fasiri senba ye Yusu Konate maninkakɛ awɔ a ko nin ko min kɔni filɛ nin o kuma Choguel Kokala Mayiga anw ka ministre ɲɛma kurakurani awɔ a kɔni bɛ fɛɛrɛ boloda a ko de boloda teliya a nɔgɔni bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ kɛ sababu ye nin kulu kelen-kelenna fɛn fɛn kɔni fɔlen filɛ nin kɛnɛla min ye UNT mɔgɔw ye a n'u ka sigi kuma n'u kɔni bɛ laɲini nɔfɛ hali n'a bɛɛ ma se ka ɲɛnabɔ a nɔgɔni bɛɛ fɛ caman se ka k'a la ɲɔnɛ min kɔni ye baarabila koda ye min b'u da ni tile 10 ngara kɔni da m'a ko la n'a baara bolo da la o se ko fɔlen kɔnɔna la
Abike ba fanga yere subu ni ngone sebe aye mi zalo ko boga bezo mina soir de Bamako yo su ko naté maninga ke ale ka sebeni ndo o gabi bolla jalo ni che amba ni che sila jalo igani bagano no plole no de aske no me amba gawi sila yere ko ni aka kuma ko na aka cha bagan ko ni be baka ni baga minu flene wallahi nunu ko ni mali baka yere ko ni odido yoro shi bakate mali baka o mana ko balo ni muri sila ko ni gani gani aka cha ni be balo ni dumuni miye o de bagan dumuni metala ki ni na ga bagan dumuni ko ya on fe ade flake na kam marka ke ko ni yo bi nyona o baga nyogo sama ni min no fe bagan dumuni metala ale de to ko discours bampo numéro 1 bien fantani nani befe bagan dumuni metala ki min flene ni jalo baka di aka bagaw man na baka jalo ka bagaw mene ka nugu bagan dumuni mindo anana bagan marala bela jerle ka lafiya di kama ishe marala saga jege mishi so imana ke bagan sugu min mara ni be fe aka ke isawi inye ka se ka damu afleli sirafe ibi jigi ke metalaki maminu fana be no luka bara e shaminu be fanda o marali na be wole ko pondeuse ni be fe ika fanyana maso so ka balu o ka tu chugula ka ke isawi metalaki ni ba di mishima aba mine ka kulo ka kira ka nono chaya bagan ka bana miseni na ka fari faga ka to metalaki ka itani shi sorala jalo imena ngande wala ka bagan bela jelere mine no ku kulo tan chugula fa ma o dabali ba metalaki mi somi sila ko ni ka kuma ka cha ato keta ka kila keta aba benye fo ba do ni ne ko ni do neta afo mi flene sila tiga maka gele bagan dumuni nyuma ta do hali bagan mara to nyuma yere fana ta do au ko ni yewoyi au te bengula metalaki bi soro mali fantani nani befe nga akilo duru ana kilo muga ani duru o de bora folo ka bla sugula awi wa mbe mi fo we ka fo metalaki e balodi min be takadi bagama o da mate de au be bolo min di bagama o bolo nunu metalaki hake do de bi suma ko no nyaga mi nyugona ka di bagama wa na di bagama bana mi se di fenfe bi bagan ko na ba be shule shel ka be bwa kono ma minu kemme ko kongon fala kana to kulubali frère et fils o kelembe ka chari jamana fantani nani bela jilefe ni mami mogo be a chaman ba santala abe soro yoro mina garanti bugu sira jangele fe auto park butu abe soro ni mbeka gelema ibe nega juru chiuma 76 86 10 10 walma 76 37 80 00 keta sila da to sila emitami sila jalo mitami tala kinjini ka dinga bago ma tari yene ga bago na kita nyowe koroba mo yoro farde chugumina bana fana bi kolo gole ya farkolo lati odi kama nura siro labembago ye anga farafe jiri nono do taliga sigi bana kama nura siro ni siro gele ne be bana dimi ana dili boti ka boy farkolo la wa kabri mana nura siro tali damne abi farfoni abi dumini yele magia to nura siro ka ikono teja omuno kono be mangambo kuma be girinti bambali nura siro abi barake kolo tudaw ani fasa sawla kodili ani kurukundili dumuni te yelama aw munu kono na bana fa o fa nura siro ba be sama ka bo ifar kolola ale bita demi-ver clanche so madafe ali demi-ver clanche wore sufe imana dumuni ke wati mina demisanu ani muso kono mo olu ta tachugo ikili dumuni ke kueri nyekili ibo ke demi-ver kono ka jike ka dafa ka se clanche la obita so ma dumuni kele kofe ali kueri nyekili wore sufe ko ke ver kono ka jike ka dafa clanche la nura siro mani me ja shi de malabolike ni furakale ne banabato chaman da yelma nura siro a ta fere yorobe wa beta fere bai bamako anan no gandugu pelekele ni siro kele soro yoro kele pe abisoro radio nura fm trompe de la bamako okumana ni aw mo be asiro yere la a gere nyagami temina ay wuli ka se jala koroji radio nura fm la siro illa benendo bidon kura kono a bidon fitini ana bidon ba ka tla ka songo be aw ka jufa dama bidon fitini o e keme flay a bidon ba o e keme nanani nura siro kurube aw muso munu kono aw munu ka lada bi pampa walma abiti ya fuka wati jake aw ka furafle nura siro sankura furakura wa farafin furaw la kuma kura ayo mo wa mesinga na kuma so okona la ya
n'a ma ɲɛ ko an bɔra sugu la an bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka segin ka na kuma so o kɔnɔna la yan radio Nura FM ye 94.4 tɔmi mururu duuru nin waati na foli an b'a ta ni ka alimaniya ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen u bɛ Faransi o kɔnɔna la ni ye tanti Salimata Kulibali ye nin waati na an bɛ foli ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ alima ye k'a fɔ a ɲɛna ko a kɛra faama ye badabada ali jiginɛ nin waati na a sɔgɔlen man na ka bɔ Faransi kɔnɔna la marakakɛ an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mo kunnafoni an bɛ taa n'a ye n bɛ bolo don min sɔrɔ de Bamako n bɛ bɔ ni ale ye nin tɛ kibaruya duman kɔni nin t'o ye dɛ a ko an ka taa Dinanguru maa mun kumanen don o de ye Umaru Angoyiba a ko ko Dinanguru a bɛ tasuma ani joli de cɛla la an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Dinanguru entre le feu et le sang a banna Allah Dinanguru a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko maa 6 sibiri 6 ko olu fatura maa 5 o banana maa 2 o tununa a ka ja ko minɛn caman fɛnɛ ko o jenina o sɔrɔla mun ye ataki dɔ kɔni o sen fɛ Patrika b'a ka fɔ la hɔminaw Patrika b'a ka fɔ la mun ye Umaru Angoyiba ye a ko nin waati laban ninnu na i bɛ na ye k'a fɔ ko Dinanguru ko mun ka kɛ Dinanguru nin waati na b'a ka gɛlɛya fo k'a fɔ ko a ka gɛlɛn mun ye dinɛ marifatigiw ye n'a bɛ Bamanciw ko fɔ u kɔni kɛlen bɛ ka t'u da Dinanguru u tɛ taa u tɛ maa ci Dinangurukaw ka embargo yɛrɛ ta k'a surutu u kan maa ti bɔ maa ti don n'a ma ɲɛ ko o kɛra a bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni kɔngɔ yɛrɛ ye dugu o kɔnɔna la Patrika b'a ka fɔ la mun ye Umaru Angoyiba ye o de siratigɛ la sa dimanche don n'o bɛnna juin kalo tile 20 a ma san 2000 ani san 21 n'a ma ɲɛ ko kɔngɔ ko a bɛ ka surutu Dinanguru kɔnɔna la maa ti bɔ maa ti don a ka ja ko mun ye sifinnakaw ye n'a bɛ denmisɛnw ko fɔ Dinanguru denmisɛnw olu kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye sugu mun don o bɛ jɔ yɛrɛn duuru ale yɔrɔ ye mun ye Dinanguru yɛrɛ a bɛ kilomɛtiri 25 a b'o o bɔ mun ye o taara o sugu o koto o jɔ Patrika b'a ka fɔ la mun ye Dinanguru denmisɛnninw ye waati mun na u ye sanni kɔni k'o kɛ u yɛrɛ ka balo k'o san walasa u bɛ segin ka na tuguni Dinanguru o kɔnɔna la a ka ja ko yan ka di ni yen ye i bɛ na ye k'a fɔ ko u nana mun ye tu kɔnɔna la mobili mun o kɛlen bɛ k'u ta tu kɔnɔna yɛrɛ la sa u ne Dinanguru yɛrɛ cɛ ko a tɛ tɛmɛ kilo 18 waati cɛ u nana ye k'a fɔ ko mun ye Bamanciw u taara u da sira la u ɲɛ Patrika b'a a ka fɔ la a kɛra sababu ye mun ye Bamanciw ye u ye mugu ko o wɔɔrɔ maa 6 la olu bɛɛ lajɛlen fatura maa 5 olu banana o maa 5 yɛrɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye école-mètre 1 b'o la ale ye professeur d'histoire géo ale ye o ye Patrika b'a ka fɔ la a ko an bɛ don min i n'a fɔ bi Bamanciw ninnu kɔni u ye nin bingali ta ni ka Dinangurukaw k'u sɛgɛrɛ ani u kun taara minɛn o minɛn san ka minɛn bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini ale mobili mun fɛnɛ n'u kun b'o la a ka ja u ye mobili fɛnɛ ni k'o jeni Patrika b'a ka fɔ la a ko ɲininkali mun to min o bɛ sigi nin yɔrɔ in na a ko mun ye an ka lakanabaaw ye n'a bɛ sɔrɔsiw ko fɔ ko olu taara dɛmɛ don maa ninnu ma wa a ko ɲininkali to min ko a bɛ sigi ye Patrika b'a ka fɔ la mun ye Umaru Angoyiba ye ale y'a jira k'a fɔ siga foyi t'a la an ka lakanabaaw n'a bɛ sɔrɔsilakaw ko fɔ ko k'o sababu kɛ kamalen kelen kɔni tun bɛ maa ninnu na o kamalen kɔni ala y'ale porokoto ale tilala mun ye Bamanciw ninnu na ale kɔni taara kibaruya da an ka lakanabaaw tulo kan o yɔrɔnin bɛɛ mun ye lakanabaaw ye olu ye wuli ka jɔ ni ka a bila sen kan nka olu nana sɔrɔ mun ye Bamanciw ninnu kɔni ye u ye duuru k'o don fiɲɛ la ye ji kɛ butɔn o la Patrika b'a ka fɔ la mun ye Dinanguru ka den minnu sigilen bɛ jamana in kɔnɔna la nin waati na n'o ye Bamakɔ ye faaba ye olu kɔni ye kunnafoni ka a di fo k'a fɔ ko ka a di u y'a jira k'a fɔ ko ni donna Dinanguru kɔnɔna la nin waati na ko mun ye u ka CSCOM n'o bɛ dɔgɔtɔrɔso k'a kofɔ a ka ja ko fura tɛ yen mun ye dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲini a kɛra sababu ye mun ye denmisɛn caman kɔni bɛ Dinanguru ni k'olu bɛɛ lajɛlen k'o fatu k'o sababu kɛ fura a tɛ yen plateau sanitaire in bɛɛ o langoloyalen don dɛ ani anti Patrika b'a ka fɔ la a ko mun ye CSCOM ye n'o ye kɛnɛyaso ye siga foyi t'a la o t'a cogoya kɔrɔ la bilen a kɛra sababu ye banamisɛnnin caman donna Dinanguru kɔnɔna la mun ye fura kɔni o tɛ ka kɛ denmisɛnninw na denmisɛn caman kɔni o bɛ ka fatu nin waati na mun ye Dinanguru o kɔnɔna la Patrika b'a ka fɔ la a ko mun ye an ka jamana in kɔnɔ i bɛ n'a ye k'a fɔ ko Dinanguru dɔrɔn tɛ koyi nin kɛwale a bɛ ka kɛ an ka jamana in fan caman kɔni ko o la a mana gɛlɛya cogo o cogo a dugudenw ko olu de kɔni a bɔnɛ a bɛ surutu mun ye dugudenw o kɔni o de kan e k'a jateminɛ k'a lajɛ Dinanguru ka amadu ka a sigi a kan cɛ ti bɔ cɛ ti don n'o ma ɲɛ k'o bɛ kɛ a bɛ na ni gɛlɛya ye dugu kɔnɔna la hali sɛnɛ mun n'o bolodalen don nin waati laban ninnu na k'o sababu kɛ samiya bɛ k'i gun ka gɛrɛ a ka ja sɛnɛ kɔni ko a tɛ ka se ka kɛ ne m'o fɛ a tɛ ka kɛ dɛ n'i y'a mɛn bɛ biri lakanani de don a tɛ ka kɛ dɛ
Pasirika baka fola ambe domina kom bi dina nguruka ko ni uya layini ulu ne bamanci nunu ubisika asiga kuma to muna me mi dina nguruka uye uli ira ira ka fo ni bamanci nunu uye sigi minge abise sigita ani durula gauna tabe munye ni ataki ngone ko akera usoge munye jesemi na ko fola ati amuru kumfa ata ale ko fo jesim ko so ko no goleni ay jesimwa ay da uya da galika mawdi ale Sidaya. Abo. On sera mal de Jessimi. Abo. Abo katiba di machina. O de chorba no wole ninga mawe. Ya bulu katiba di machina. Ale de nyamai. Awo yo na Jessimu o yer gamo groupe de soutien musulman. Ya di ale de nyamai. Ale de ni ko ni bela nyamai. Abo. Pasirika baka fola. Ne be blale de leadership. Abo. Pasirika baka fola ni wati na sika ko ni tala. Munye dina nguruka ye amarko abuka. Mati bo, mati do. Sena ko ni okuma otala. Ni bri. Mami fa ki ira fade. La dina nguruka ni wati ngonna buka ferani dabalke. Muye uira ne bamanchu fena bisika sika kuma to muna. Wala sa munye ben obisika na dina nguru okona la to muna. Ko obara ko obulu dalen du obulu. Pasirika ko ne anya sama ka bo munye so de bamako ale konna la. Umar Angoiba ale kelem kalati bonya abala bakar toro bete ne yo fi mo mati sigi ki faka pengo ay ade ne nyaka sebede lene bana ka bibo ade kodi Abdoulaye Diarra ale de ga kalmungala ko ako attaque à la voiture piégée contre la force Barkhane à gauche au moins 10 blessés dont 6 soldats français dans la forte déflagration et moi vraiment mais il faut sembaye akodi ako amedoni ne ko be angana nyon nege mi woni on la kanai mali kuna ku agele ale du ko de gele abigele nga ngalo wonde mina sigate mina min woni ko rambe kama ani chamanje kama an ga jamana hono faso mali ba olu de gele alu sanga anaka wati sabula dungodo do de bi farala kana baliya o kuna maka na bitay moni min ye position baye anamena guminga o de gosi mara moti mara gosi woni min ye position baye ako kunu min woni barkani yere kele boloyi u koni balla mina utu ka yala barala ama fo mi reme ko patrouille u koni dara balmina quartier do koni be u naga ko sigida do koni be abu fo mi yoro mi rema ko kay guru yengoni u tara do jamfa do kono olu ma fa ku buna tade mais u betade mais c'est pas quand même instantané départ instantané au dégât o me betaga yoro to vaka ko mu ire ko dese iraw non uyu kalimatiro mu kalimatiro o be kore na usika tate instantané wala nyagami non e ulu betaga yoro to vacances kono wala nyagami nyami flani ko ina ulu do de mo non faut pas transporter le débat wallahi mo angata angata kana ndoya e kibe na wayashi aldo olu te angata bete je crois en dimension angata dimension politique anyancho ko fe amena angata e kuma info nyona na fara ka ngafo baga toro bete français mali ci yoro e shin jamana fa ne mali ci e be yin nga mafi yebe ni mana ko jamana ni wati labana shuno no te mina o kadwa de makale go fo e nyaba nga wolo so jona min jole do mali kono shuno barni te mi masugala adofo ay anga ka telephone bla bajam bla la ba jakri karana fen gri kara dem zongu fa befe shuno de ta ay sisa o famira ko yi mu ye jogo yi sino na nu ka jogo ko le jamana ngono kana ma chama ngono ko akli cenga la kana buna kun kene ka ko sabu la kana baliya o de be ke sobe kana ni fen jama yi ñu ne français jamana ci français jamana alaka yine galondala de alaka yine la français dama te de alaka yine Idriss Itnou la Idriss Itnou adela ki kanto wasi do siebe ibe ka pumbi ibe ka nani kanto akoko gelemu flemu esayeli kani ko ma wala ti se ka nyana bo ko an yere dama de ti se ka nyana bo ka ko ibe ka ngedu atete ma be fo munye Idriss Déby akoko antisi munye France États-Unis autant au lieu de wula kata karafi kata kele o karafi kele o de na ka sobe ni kana an wa sayeli ka bela jile nyakami en termes de répercussions olu muni ya nyami o de na rabia mbeka olu muni ya nyami afura bolle abu le bulo nga banatugu ba fura o fana fura abu bulo de olu ya nyami an ka nya kada ami
Abdoulaye Jara ade ako de ningo inta ka laje a ni ngoni ngelera sabula ma mi ngoni sebe koro jogina awo ba kartaro de bete amidul mi ko be amanye o biti jo ma tanyo na buyo ngola agalera ne a jolu ta ka laje a ka ju ko ju e mi fo amanye a caractère très grave parce que samba ako o tamale ko fe min woni min goyi woni a gele ayra ko ni yalla ni mami yara ko ni am wati mi ko sisa ali binu ba misi yara ko nala li ko ta fanfe aw fana da bushi ga bo sablo biti jo fo ma waro nyona bo yomola ba kar to bete ko ngi ngele afe sabla ya ta kala je peram barani mushore me mobli do ko no a o de tira o la gele ko yimo no o de fuduna Gelare kosobe a gelare ni gelare de voiture piégée wala voiture piégée c'est ça même o de do parce que jamba ako nya ta kala je min woni ba jira bela ka fo min woni ni wuli ga joyi an na nyon ne wuli ga jo min mundo wuli ga jo ganza munde sabila la ben chamande ko be dindi windo wala kosobe mum be ko jamba jugoro a ba ka to bete no boni be min woni marma fenwi e wulu fene manga woro boratu no fe ni yoro kele ngonna na fa woro selege woro kan o yoro kele la jamba a ko ni o mu kan wala ta laje mu mobli ngoni na fodo ani mu kan wala ka dashala ka benye shi farasi yere kale ga bolo manu force barkane ashima koranji ga o no boni be a mala so mene ko nyona shubate me mone barkan moyi barkan ko kundi sunala de ay sabula u ka unité krengrene no be u ka kale bolo krengrene no be wa fo o de ma ko unité d'alerti nu ngoni somsomni kulu o do ku na ga korola la abe fo o de ma ko unité d'alerti olu kumbe ya ta laje o no boni be ala panguru mangani min be abe fo mi de ma ko hélicoptère tigri o fane kumu bulu yoro ni be findi la ko ka kale ga mi hélicoptère tigri o kumu bulu o findi la ko tay o temele ngofe mirage 2000 o fane kumu bulu o yo wuli ka jowli fara nyo ngansa o ke ko sabatili min gara sawi en termes de repousse en revanche ma nu woni o ye fiendru na fazi jamba ako ngalo ngonde mina ni ata laje fem ye jengalo kile muga yoro ko ne do ko ndemele awroni ni ata laje fem mo ne al-qaida maghreb islamique akmi o de kulu krengene ni ko foto ko do akimi abe ma ni njugu de ma falo des individus sans loi ni foi wallahi autrement dit les ennemis de la paix ukraine la u ka cheba ngana mi ngoni be no e abdou obeda yusufi al-hanabi ale wuli ga do ko ni buloda kan yeshi femme ko manji manu numa no ya nyo na woni o kuma ni wati la banu nuna mi ngoni ngobe france ko no tinya blinde an woni nga foko france de bini tiga di an nga fendi la kan numa ka se ku sebe ko deme ko bara ko tinge o kuma o kan la be ngoni sabati be ke sobe politique pour min dam ne to flene ka ni sholu ma kuma fere nunu woni o se ga be la ban falaki ni fula jomi fone ko jamfa fere tege semba ako na ta laje o wole kam nasuru ma jengalo kile muga o de gra sobe min woni jengalo kile muga ni ngele na dugu seje ni jamfa bay woni aye femme français kele bolo ay usoro gosi ni omburi yere ni nyonje jamba akoni wati la banuna mi ngone wuli ga joyi olu sabati ledu sabula ni Emmanuel Macron rek hakil na wera tan ako ni wati la banuna femme te saliti idal tomboktu mi ngone ka mako folewi ku yere ni ka boni danga ko folenu na mi ngone gaw menaka kata bla fo guruma rek ngolo mbay fanta ani banda ngona la ku ka yi ngoni sebe ko momo o kuma ni wati la banuna o bi ke sowe femme ngone zone no yesigila ko fola fo sigila mi rama ko zone de 3 frontières o fana bi bla adamana la kana mine ngona ni ngone sebe anyi mi nzalo ka bo gobe zomina lende pana ade Abdoulaye Jara ale ka semeni no ukabi wala Abdoulaye Jara foli obetani ka asgare momonne indépendant bla ne be nouvelle audition male tati chaw wati kone abe bolla anofe ana ferani dabalike ka kuna koni ka akunche ni na Alpha Gallo ale kumale odo Alpha Gallo ko klegandire de fe dingali akera sibeni ngorode dunia ferme irabe la journée une attaque en pleine journée Fadil Soukra dans en plein cœur du centre-ville de Bamako. Alpha Gallo, ale de kumana ami
Alpha Gallo ale do kuma la nouvelle origine o kona la ako ko kunu tenendo do bena juin Gallo kile muga ani kelema ibe na ka fo nege yanta ani kele wati sibeni ngoro aga ja ko munye bamaji flamu bandi fla aga ja olu konintaru u bere mu ye boutique do konika boutique ngona la mu ye matlan o be fere akona la wa bitiki nyere ani anga jamana fama ko no be Elaji Ibrahim Bokar Keita ko fo anu ka jabala o manja nyogna fasirga ba ka fola munya Alpha Gallo ako ko kibara sorolina ayira ka fo ko manu ko no ukume tujo ma fla ola wati muna una yoro ko folena aka ja ma kele ngoni o yere ka sani kala yeni nga do bitiki ko ni akonna la o ya soro mu ma kele ngore aka ja o ka fara ma kele ngore ka ma fla o lu jole me moto ko ni o buskile ma o sanfla la o be ka jetimina ko ni kedda ola nimbe o ka mode opératoire osobe fasirga ba ka fola wati muna boutique tiki re magasin tiki ale somna kaye aka ja ale ko ni yekuleka ni ko o bote chaw akala sobiye munye mamun be ma chama fene do me bitiki dai kere flala wa ma chama fene do me ni bitiki konna la akala sobiye nuye ba ma ji flan ko no tegala te chaw usono kamne wa kubena boru ba ko la gabi fasirga baka fola wati munasa mineli uko ni mine ukumina ferane dabali ke munye ka ukako bangui ulenje ningu ujeni muni fasirga baka fola o wati kele nda ibe na ka foko munye kibara koni atara da munye nebe maruse mama uklo koni ukan wati muna kibara koni dara uluklo kan ole ulika joni ferane dabali bela jile sabati munye katu unye da yoro inka kasoro kata munye zo fly katu umine nunna ga fasirga baka fola fe munye be no be kamanaga sigasigalu kofe una naye ka fo ni zone kelena ko ma kele mala ko protection civile ma ide awori be ma kamanaga bon ne beto kan to kan fina ma bea où se passe le respect autoritaire où va ko protection civile ma do awo bisara jamana yi ta barala Ali Isara musanga nimbe di somo ma ali yere ka demya ma mu bible ninna tabat ni mais dora te o mumu recrutement ka ko drone do nakata sugula mi recrutement ka ko drone do mu mana desa de na bo ta ka to blari be ko na lay angal me betani protection civile kuturu awo atiki yesani fasiri kono somada na anya sama ka bonu vole urso kono la Alpha Gallo ali kalim kala tigi bunya abala bagar taro bete ne ko kika datu fenfima be to mo alla ba na la ma jonge ni sigi faga re la ngulongo kosobe yone ni ti famu dai jamana ka ma tale barala o tigi la ma ka ta re soro sheni nak kene kan dala achama uchama ne be koi la mu bi ngon bo do so o so bawo alni tanya mu ke tashen ba to kulo den fla ko aram abi bulu kan ta mage ko yela walla ba yela anga bitain bla kosobe mu ni watina fili amala se anga autorité morale mano super patriote baba Adama Touré ame fuli tani ka segere Francis kona la ka fa na ko ature mu ye tanti Valer Mai tanti Ajaratu Traoré ni watina abe gwenzu fuli obela se afenema la ka sara mu ye Amadou Diallo no bela jolo ka mako lada bada fuli amala sa afenema ni watina kusa kulubali Francis wasaka Musa ka wage Ameriki Ibrahim Touré ale be Arabie Saoudite de munye Amadou Bagayogo dangoro ba mbanna me Indonésie konna la ani madame Bagayogo Fatmata Indonésie Alassane Fofana abe France wa konna la ka kara ale be Londres no watina mo obela jere mbole ko fe no watina fuli amala se maraka de zidane mananga mako Musa Touré bada fuli abe la si amma Ibrahim Traoré ale be Malta adama magasa plomberie dépendance université rénovation installation France konna la amba fa yana ko amagasa so de jalo fuka fara Jibril Touré ka nous bela jere be Italie Youssouf Traoré ale be Brooklyn ani madame Traoré Mariam Danyoko ye tanti sali bada fuli amala sama ka fa na ko akulubali ale jigina ale be France ko fe so ko ka Mamadou Jawara ame fuli tani ka afene segara ni watina ale madame Touré Dakar président au conseil des Maliens de l'extérieur fuli obela si ama munye soma to wabe kana balaba ni watina ame damro bani amba fana ko ni watina munye Sénégal ko konna la momono bela jere mbolo ka boy ame na jela ko ji
sugu da yɛrɛ la ten cɛw n'an tɛmɛna sugu la ka na an kun da mun ye pɔn sanfɛla kan an bɛ foli ta ni ka samake efira de maaw k'u sɛgɛrɛ a ka jan ninnu kɔni ye moto pièce feerela ye i maa mun bɛ k'a fɔ k'e mago bɛ moto pièce la a mana kɛ moto suguya o suguya ye i bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye samake i n'a a dɔɔninw ɲɛ ka kɛ 4 ye u ka dabɔlen bɛ filɛ ka ɲɛsin garabali yɛrɛ ma jarakɔrɔji garabali yɛrɛ ma u ka dabɔlen bɛ ka ɲɛsin ye wele sira 79 30 83 02 walima a dɔɔnin bafi i b'ale wele 68 96 13 68 mun bɔra foli an b'a lase kɛmɛleri miyankala la mun ye Adama Damele Jamsabugu ale ni Zorokɔrɔ sira fara o ma n'o bɛɛ lajɛlen bɔra ye an ka maramu k'a di Aja Bakoro Tarawele an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Janganɛbugu kɔnɔna la kosɛbɛ n'o bɔra min ye nin waati na sa kɛmɛleri fɛn kɔnɔna la Wasolo Dirisa Keyita bɛ maninkɛ kosɛbɛ an bɛ foli d'a ma awɔ Samu Kulubali Alakile Dankɔrɔba ye an b'a fana fo nin waati na mun ye Jalakɔrɔji o kɔnɔna la k'an k'u ka dan sɔgɔ ale mara ale bɛ ka lamɛn nin waati na mun ye Farada sugu o kɔnɔna la ani a dɔɔni Mohamed Mara an b'o fo Resigi Takandugu ale bɛ Jinɛsogola o kɔnɔna la Bulaye Tarawele a n'a furumuso Mariamu foli a bɛ las'u ma Jinɛsogola o kɔnɔna la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen o la Mohamed ala ka hinɛ Mohamed Alhaji Jalo la ale ka kalanden mun filɛ nin ye Surakabugu na n'an ka mako Bayaku Jalo mori nin waati na an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ mun waati a sera kojugu ko seliba kalo o kuma ba sɔrɔ bɛɛ tɛ waati in sɛbɛkɔrɔ sera an bɛ foli ni tantoli ta ka ɲɛsin lamɛnba cɛman n'a musoman bɛɛ ma kosɛbɛ ni ala ma baasi foyi kɛ sini fɛnɛ ye don dɔ ye siga t'a la araba ma fɛn min ye juin tile 23 ye siga t'a la san 2021 o kɔni don ma se bɛɛ n'o ye sini sɔgɔmanikɛ kaɲɛ 10 u kana fili jango ka ɲinɛ kosɛbɛ an dafalen den sɔrɔ nin kɛnɛ kelen siga t'a la min bɛ kɛ sababu ma kibaruya bɔlenw a bɛɛ ka bayɛlɛma Mali kan na bamanankan a banna Momoni tɛ basi ye ɲɛmaayaso kun kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ n'an bɛɛ lajɛlen kama ko Gafu Jɛman ka Madu dangantigi ɲɛmaayaso kun kalifalen don ale bolo n'o bɔra sa ɲɛmaa danga ale Bala Sanogo ye balajigi ɲɛmaa danga kun kalifalen don ale la nɛgɛ kɛrɛfɛ Aminata Kansa ye dɔgɔnɔ Sirifumuso Jama Noir ale kun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw la lakana Sumala Danbele a n'a fana groupe na Facebook Mohamed Kulubali n'an bɛɛ kama ko fa kuma bara maa fila kun don ne tɔgɔ Bɔkari Tarawele bɛɛ lajɛlen kama ko Beta ani Mohamed Sangare ni bɛɛ lajɛlen kama ko Maliba Mumu an bɛ jɛ ka dugawu kɛ tile yɛrɛ Ala k'o di an n'an baden bɛɛ lajɛlen ma an ma wuli n'Ala sɔnna ma baro ni maaw b'u sigi Ala ka tile yɛrɛ di an n'an